ye jouer kalo kile mugan ani konotoy samba flani mugan ani kile amunu ba fle sanga na ka wakati anga bololo kanala malikona ya kata se maliko kanama ambe awbela jelinfo aka wakati o chugala akwa kuna foni mini aba usiki ka ma konotene foka na se jumama ni o watu sili ayo bisimila. Na fondamne labi anga ministri nyama ni oyo docteur sokela kokala maigaye ale koni benata aga samba flani muga ni kelengata si samba flani muga ani flabaro ningata o da siente o nyama sini juma jouer kalo klibi saba samba flani muga ani kele abara yerebe talike straba nani oka o dola sa o de kalakana ninga o sabati anga jamana fantan nani bela jelena politiko fukata se anga saria shunkonya ubala ani tuguni kasi ka kalafili baro ninka ulu sigi senka yani a wakati kofale oche bolola dolantila musuma munu ni ulu shibeti jo santa ani shegina uluka degeden karamogo ni oye Amadou Bamba ale koni blala kiritigilama uluka boloka ni oye sigida nanina kiritigilama akera tenendo jouer kalo kile muga ani woroka shito sambiduru ani kelena ayere konka ni mineni numbo la femme kasa o de sekeskelu dalelen konnala ayira la ka foko abe nyamayata ninka akani degeden nuno ka ulu segere ka uto ukabara konala ni kuna funi yere kundira kuna fundi soba mifesani o el american ga kuna fundi soba de New York time uka ni digeden karamo yere sa alebe digeden karamo yana kabini sa mbafla ani temps ani woro jouer kalo kile muga ani wolonvla temene na sanaya kan tan saba o wakati commissaire du 4e arrondissement ma olu koni tegada chedo ka demiseni musumani saba ninga oto abolo olu koni shibeti jo sanduru katase sanworo bonyongo oma akera torobu ka olu fe no torobu alebe anga sigida duruna o fe ni chen yere koni ningali busam mison gosile ala kumamna sa akoni ayira ka fo ko aleni mado de beje kani bare nkenyo fe abe san chamambo ama yere sa libe demsen no ninka u mine kata dama demsen kilon kile abe sefa wari wata ninka o de die alema u kunkoro komisera nyama suka fola sa ko ni demsen munu tumbe abulu ko kon be turukoro bu demsen nundi amita bafulabe duguta ani kelemu no be bafulabe sigida fesa maina katase jokeli o ma dona na tawla sa olin dugu ko fola nunu kon mena courant ninka o soro o yemesi ma ulu fe ni kuna fona kon dira jouer kalo kile mugani wolonvla temene na sa akera o yemesi ani bafulabe meri ma uka siga fola fokata se uka dugutigi fana o ma kuna fonu kon konna la sa afora duguta ani kele o sukandule sa o de bena fara dugu muga ani woro ka ninga kurandi uluma jani septembre kalo samba flani muga ani kelen laba o tesa uga dugu préfet ale kon ya yira dugu tigila ka fako akon ga wala sugubeke wala sa ni barako fole ale bi siga sigi senka teliala wele blalen ko Union africaine ma katase Nations Unies aleni l'Union européenne ma sa yira la ka fo ko ko ni maseka foibo anga jamana nyama koroni o chema chefanga lateme baisa bandaw katase aka ministri nyama koro masano o Moktar Wani ni wakati na ni ulube la koloshili buluka anga faba o konnala ni u kon blalente ka seka usakona ko fosike kabini colonel Assimi Goïta ale dansiki uga fangala kabini mekalo temene samba flani muga ani kile colonel Assimi Goïta mi yere ni ale be chama chefanga nyama la me wakati mina ina fosisano u koni ye sorla do mba minta ni uka u sorla do ale koni ya yere ka foko abe do kun flabobi ale ni aka maw yere masika nyogonye folo amita ko kan kibarula amita Niger ka uka jamana o konna la bingani wala tara ko kura ninga uka jamana koran fa ka o segere ni o ye tilaberiye ni bingani wala ko ni sugana tara ninga karogena dina tigila mo ka ulu segere ma mugam bonyango ulu ko ni fagara tarata sogomada ma mara fentigila ko dombal nunu fesa ayira la ka fo Niger ni Mali dan franchela sa ni fagali wala ko ni de ka chaya ka ta fe akoni ke tembe gele abay ni dulama nunu fe ka sawu yake akeleno ka uka sigi ninka o gele ubulu
ka kunnafoni datuguni Sud-Afrique ye u ka gouvernement ma olu kɔni y'a yira ka fɔ juillet kalo tile 28 san 2021 n'o kɛra kunu ye sa ka fɔ ko dollar wari miliyari 2 ni murumuru 4 o de kɔni bɛna bila maaw ka bolo kan minnu ni coronavirus bana kɛra sababu ye ka degunba lase u ma ni wagati na. Malikunafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni min tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw tulo kan o de tun ye nin ye aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na n'ala man ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.